Ayiwa dugu ka wuli karamɔgɔ tɔgɔduma jamu ka wuli ka bɔ min karamɔgɔ taw tɛ ka kulo bila salaamaaleykum karamɔgɔ waaleykum salam karamɔgɔ Fatumata Dramé ka bɔ Bangali Jangele Kula ayiwa i Dramé karamɔgɔ ne kamana gannen don dɛ problème dɔ bɛ ne da la problème gɛlɛnba karamɔgɔ ne mana so ne mana bɔ cɛ karamɔgɔ fo ne farigan tɛ sama kan ne bɛ jarajo la ni y'a faamu ne tɛ cɛ ko cɛla yɛrɛ Allahu akbar cɛ b'e bolo wa ne ko cɛ b'e bolo wa e cɛ o ye sijuguden ye e ko cogo di e da tiɲɛbagatɔ ye ɲininkali waa karamɔgɔ jaladen nin tigɛ karamɔgɔ ko k'i nka nin tigɛ ayiwa an ka bi émission to ta sa karamɔgɔ yɛrɛ dimina ayiwa k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ